aw bɛɛ ni jɔ aw minnu bɛ kan an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na mai kalo tile 19 ka taa bila karidon na mai kalo tile 25 dolo jate la funteni kalo filanan tile 27 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo sabanan tile 3 la o b'a yira k'a fɔ doloba fila o de nɔrɔ barakalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn ye sigilolo ale ni gɔku nin dolo fila de nɔrɔ barakalen don ni o ye Mercure ale ni Venus ale de nɔrɔ barakalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruyaw o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bagina ka minɛ mars kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ gundo dogolenw dɔw olu na se ka bange aw ye aw bɛna wulikajɔ minnu sabati ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka dekun olu lase aw ma wa kɛnɛya siraw sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ siraw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de la i bɛna ye kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ o bɛ bɛn jumadon ma mai kalo tile 23 ale ni samedi don mai kalo tile 24 kalo bɛna nin tile fila kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati olu barakalen don aw bolo n'a b'a ka wulikajɔ minnu kɛ aw bɛ se k'olu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye wa aw bɛna wulikajɔ minnu daminɛ kabi dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la fana kɛnɛya siraw sinsinnen don wa garisigɛw aw bɛ se k'aw jigi da sɔrɔw kan dontaw olu de fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ ma toro garisigɛso denw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛna se ka bonya walew k'olu ta ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ hali n'a sɔrɔ la sumaya wale bɛna na don aw ka ko la aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw bonyanen don fana ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de la i bɛna ye layiduka minnu bɛna na ta aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na olu siraw bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nka n'a sela ka ko kɛ cogoya la sɔrɔ minnu bɛ aw bolo ka se k'a ka bɔtaw k'olu jateminɛ i bɛna ye dɔgɔkun bɛ nɔgɔya aw bolo wa dɔgɔkun bɛ se ka taa laban hakilisigiw olu la aw bolo kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ dimanche don o min bɛ bɛn mai kalo tile 25 ma dimanche barakalen don aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo aw bɛ se k'aw ka dugutaga siraw k'olu ɲɔngiri ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kamasɔrɔ basigibaliyaw olu bɛ aw ka siraw kan n'o tɛ n'aw ye basigiw k'olu kɛ aw tagama bere ye aw bɛna se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ aw ka tile taabolo la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badodenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ siraw olu ma sabati wa layidukan siraw olu fana ma sabati ka ɲɛsin aw ma gɛlɛya bɛ aw ka garisigɛ siraw olu kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw bɛ se k'aw sigi ni farigan ye ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka waleya nafamaw aw bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bari ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la wa aw kana fɔ k'aw bɛ kow jagoya ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma garisigɛ siraw olu ma sabati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛmaw bɛna na caya aw ka kow la kosɛbɛ wulikajɔw olu fanga bɛna na bonya ka ɲɛsin aw ma o wulikajɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma ni aw sɔnna baara minnu bɛna na don aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'a y'aw cɛsiri o baara ninnu fɛ aw bɛ se ka na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan o la aw ka waleya nafamaw aw bɛ se ka olu daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ ci minnu bɛna na fɔ aw ye ale ni kunnafoniya minnu bɛna na fɔ aw ye olu bɛ kɛ kunnafoniyaw ye kunnafoniya minnu bɛna jigisigiw ale ni hakilisigi walew k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa bɛn o siraw sabatilen don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔnyaw olu de siraw barakalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ waleya de kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw sɔnna
ka kuma k'olu fara aw bolo da la kuma bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi olu lase aw ma aw kana aw mankun nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ aw ka ko dɔw ɲɛtɔ la olu bɛ se ka sumaya wulikajɔ minnu bɛna na don aw bolo aw ka jija aw da fara aw yɛrɛ kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka garisɛgɛw k'olu siraw sinsin ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ balilenw aw bɛ se ka sigi ni olu ye kamasɔrɔ sumaya wale b'aw ka ko la nka aw bɛ se ka sigi ni sɔrɔ balilenw ye sɔrɔ minnu ni aw bɛna a sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma wa aw kana aw jigida mɔgɔ kan kamasɔrɔ aw bɛna aw jigida mɔgɔ minnu kan fana olu bɛ se ka bɔ aw jigiya kɔrɔ nka n'aw sɔnna k'aw jigida aw yɛrɛbakun kan aw bɛna se ka minɛ cogo sɔrɔ dɔgɔkun taabolo la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ o tɛ kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso k'aw la kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun kɔnɔna na dalamankanw olu a y'a kɔlɔsi olu la kuma caman a y'aw kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ɲɔgɔn la faamuyabaliya fanga bɛ se ka bonya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o la ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'a sela ka waleyaw k'olu kɛcogoyaw la ka bɛn ni aw yɛrɛ ye i bɛna ye dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo wa aw ka hakili to a la fana bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso k'aw la kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilinako olu ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ o la aw ka sigikafɔw k'olu fara aw boloda la sigikakumaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni aw ka masuruna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigikakumaw ale ni kumaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun gɛlɛyaw k'olu tɛmɛ aw kan n'o tɛ garisɛgɛ siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa layidukan minnu bɛna ta aw ye fana layidukan ninnu a ka gɛlɛn olu ka se ka bɔ a sira fɛ layidukan ninnu siraw olu man di nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma o la n'aw bɛ se sɔrɔ min bɛ aw bolo a y'a o kɛcogoyaw dɔn kamasɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati musaka bɔko olu fana ɲɛsinnen don aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw k'aw la kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw kana sira jɛngɛni foyi t'a ma n'o tɛ ni aw ye aw kun don ko la ko minnu tɛ ko tilelenw ye aw bɛ se ka maloyaw sɔrɔ o la dusukasiw fanga bɛ se ka bonya ka ɲɛsin aw ma aw kana don ko foyi la n'o tɛ ko minnu bɛ se ka tali kɛ ko minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kumasuluw lase aw ma aw fanga tɛ se fɛn fɛn na aw kana fɔ k'aw b'olu karaba wa nataw a y'olu bila natabayaw a y'olu bila nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ni aw natala dɔrɔn dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo wa a bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka kumasulu walew sɔrɔ ka se ka faamala kungow k'olu fana sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw k'aw la kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw bɛna don ko minnu na nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw na tanu kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛna se ka aw tanu aw ka waleyaw olu siraw fɛ kunkɔrɔtaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa jigiya siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigida sɔrɔ balilenw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa dugutagaw bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw bɛ se ka aw ka dugutaga siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se aw ka waleya nafama aw bɛ se k'olu banba ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na a y'aw hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw mɔgɔ minnu bɛ boli siraba kannaw la ale ni aw mɔgɔ minnu bɛ dugutaga siraw fɛ a y'a hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ wulikajɔ siraw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw fana tɛna na bɔ a sira fɛ kasaraw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw y'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ wa aw kana fɔ ko aw bɛ kow jagoya walima k'a fɔ ko fo mɔgɔw ka sɔn aw ka hakilinataw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye
ka basigi baliyaw k'olu fanga bonya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyaw baliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa garisɛgɛ siraw olu ma sabati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bagina ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛ da siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ŋɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na farifaga bɛna aw minɛ cogo cogo aw kana sɔn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ka taa ka aw to kama sɔrɔ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ tɛnɛn don o min bɛ bɛn mɛ kalo tile 19 ma ale ni tarata don o min bɛ bɛn mɛ kalo tile 20 ma nin wagati fila kɔnɔna na kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛ aw ka bonyaw ani aw ka wulikajɔw ani basigiw olu kofɔ ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ olu siraw barikalen don aw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw de la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw ka kumakanw olu fana barikalen don kosɛbɛ kumaɲɔgɔnya siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na bonyaw olu talen don ka aw sɛgɛrɛ sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kama sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna a fɔ k'u bɛna jɔ aw juguyali kan i bɛna ye olu yɛrɛ bɛna tila ka kɛ sababu ye ka se ka na kunkɔrɔta walew k'olu lase aw ma o b'a yira k'a fɔ juguya siraw olu la gosilen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ bɛ aw mɔgɔ minnu bolo olu siraw barikalen don garisɛgɛ siraw olu fana sabatilen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na mercredi o min bɛ bɛn mɛ kalo tile 21 ma ale ni jeudi mɛ kalo tile 22 kalo bɛna ni tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛ kunkɔrɔtaw ale ni basigiw k'olu kofɔ ka ɲɛsin aw ma o la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo aw bɛna ka wulikajɔ minnu kɛ a bɛna jija ka se ka olu nafaw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu barikalen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan mifa production sanfɛ ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye min lasela aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Ere Jakite aw mɔgɔ minnu b'a la mago b'a la ka se k'aw ka dolo k'olu kibaruya dɔn aw kan ka baara nasugu minnu kɛ aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na aw ka don dumanw aw ka don gomanw ka se k'aw ka waleyaw k'olu fɔ aw ye aw mɔgɔ minnu mago b'a la a bɛ se k'an contacter an ka numéro la 73 35 28 89 mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka plus 223 73 35 28 89 ni kumana an fɛ WhatsApp la an b'i jaabi ni ne bɛ tali k'aw ka dɔgɔkun kibaru kan an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali ja ala ka maliyɛnw bɛn kelen kan